Bamako ni a lamɛnni nin ye kibaduman ye ka lase aw ma ka kɛɲɛ ni u ka ko bolodalenw ye Sirakɔrɔ Église sifinw ani Kurali u ye bolo di ɲɔgɔn ma ka concert belebeleba dɔ labɛn. Concert bɛna kɛ novembre kalo tile 21 Sirakɔrɔ Église yɛrɛ kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 14 waati la. Walisa ka nin ko sankɔrɔta u ye wele bila tanukɛla ŋanaw ma. Timote Nama Danbɛlɛ n'o bɛ Danbɛlɛ, Madame Jakite Saran Jakite, Madame Kulibali Rode Dumiya, Josie Goita, tanukɛla caman wɛrɛw. Date kelen pe ani yɔrɔ kelen pe Sirakɔrɔ Église chrétienne novembre kalo tile 21 nɛgɛ kanɲɛ 14 waati la a ye na an ka ankanw fara ɲɔgɔn kan ka an ka matigi an ka Ala tanu.